Bamako ana lamini na bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate ka bɛɛ lajɛlen fo nugu waliɲuman dɔn hali nin dana ye ma gosi wajabate jamana kunnafoni maanani a b'o de ko fɔ a fɔra an ye sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ n'a sɛbɛn bɛ tubabukan na k'anko bamayɛlɛma bamanankan na jamana de fanba bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ hali n kalanna o ne yɛrɛ ma kalan o wajabate i k'a dɔn n bɛ baara la n ka teli sɛbɛnfura kalanni o nege tɛ n na walima n tɛ sɛbɛnfura ko ɲɛdɔn wajabate kunnafoni o kunnafoni sɛbɛnnikɛlaw kɔni y'a sɛbɛn i kana siga kunnafoni in na da i tulo kan wajabate baara in an y'a sɔrɔ maaw la minnu ye an gala wajabate k'a dɔn Maguma Gabriel Bamari Den Si Solomansi ka taa se i k'a dɔn Abdurazak Mɛnta a n'an kɔrɔkɛba Madu Dunbiya wajabate Radio Mali dankɔrɔba minnu bɛ yen Papa Umaru Diop Jibril Tarawele nin dankɔrɔba minnu bɛ lafiyabɔ la a ka ca k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn wajabate i k'a dɔn an kɔrɔw dɔw y'an gala an fana dɔn n'u b'an nɔfɛ minnu bara k'a kelen kelen nin dɔmɔ wajabate ha ka ja k'a f'u ye u k'a kɛ ni hakili sabula baara o baara n'i ma ɲɛ kɛli kɔ wajabate jateminɛ ni hakilisigi de bɛ kɛ sababu ye i ka ɲɛtaa sɔrɔ n'an sigira kɛnɛ in kan n'a maa saba tɛ a bi gɛlɛya sɔgɔmada in na Ahmed Jakite ale bolo bɛ nɛgɛ la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na wajabate ne Ahmed ye yamaruya di an b'an suru kunnafoni kan Jeka pip kaka prefan la kodɔn bala cogo bɛ di wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain worodugu jɛkwa ni Foroba Ɲada sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 6,913 ye Agibu Sogodogo nin y'a ka sɛbɛnni ye Agibu ko kunun ko maa min n'ale n'a ka jɛkulu bilalen bɛ votew ɲɛnabɔli la jango référendum min kɛra i k'a dɔn dimanche tɛmɛnen ɲɛmaa de to a ye ko maître Musafa Sise jɛkulu in yɛrɛ to a de ko wajabate k'a don sigira ka jateminɛ kɛ jaabi fɔlɔfɔlɔ minnu bɛ ni k'o di jama ma mɔɔ ɲɛ ka bɔ sira la kunungo a ko président autorité indépendante de gestion des élections maître Musafa Sise a ye wele bila dondigila kibarumaw ma centre international de conférence de Bamako CICB wajabate i k'a dɔn min ni min kɛra i k'a dɔn awa yani jaabi kumabaw bɛɛ lajɛlen ka bɔ baara ɲɛbila baara minnu kɛra a da donna na k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sɛbɛnfuraw bɛ na cogo di jaabiw bi sɔrɔ u bolo cogo di wajabate ka bɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn maître Musafa Sise a tun b'a k'o kunnafoniw de di ani hakilina fɔlɔ minnu dalen don ni k'o ɲɛfɔ jama ka faamuyali kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko vote don i k'a dɔn bureau datugulen juin kalo tile 18 ɲɛmaa maître Musafa Sise a y'a jira k'a fɔ commission jɛkulu min n'ale b'o ɲɛmaa la i k'a dɔn maa 21 don nka min ye u ka nɔnɔbilaw ye o bɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen la ani jamana kɔfɛ an ka lasigidenzow ani an ka conseillers bɛ yɔrɔ min na a ko bureau de vote maa fila bɛ yen maa fila min bɛ u ye kanu na ani min bɛ nɔ kanu na vote in bɛ kɛ olu fana ɲɛna jaabi bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ u ɲɛna wajabate u da bɛ don a baara bɛɛ lajɛlen la waasa a ka dɔn k'a fɔ ko in kɛra bil hak i k'a dɔn namara ma k'a la taa yɔrɔ ma kɛ o fana commission nationale dɔ fana sigilen bɛ min ni huissier de bɛ taa o fana lajɛ saratigi ni k'a jira k'a fɔ ko ɲɛna a kɛra kɛcogo min na a n'a fɔra fɔcogo min na a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a k'o de la sa ayiwa min kɔni ye jaabiw farali ɲɔgɔn kan a bɛ na nacogo dama dɔ la n'i ye hakilina ta k'a lajɛ commission nationale ale bɛ jaabiw sɔrɔ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ kelen de la jaabi bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna jaabi in bɛna ayiwa électroniquement in tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn o de ye kunnafoni di sira telima minnu bɛ yen a kɛra nɛgɛjuru sira ye o a kɛra n ɲini ka sɛbɛnni siraw ye wajabate k'a dɔn u bɛ jaabiw sɔrɔ u jaabala la ni jaabi nana kelen kelen u b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni k'a mɔsɔn k'a da a ko k'i bɔ a la kominiw min ye ambassadew ye kɔnsilaw jaabi bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni k'a sɛnsɛn min ye Bamakɔ kafo ye ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a jaabi bɛɛ bɛna o cogo la wajabate
Jabate k'a dɔn jaabi wɛrɛ bɛ na o de ye procès verbaux ye o de ye bɛɛ lajɛlen bi sɛbɛnni kɛ ni ka a bolonɔ bila vote kɛra maa ma ɲɛna o bi kɛ lettre foroko kelen kɔnɔ Buwa Jabate k'a dɔn k'a da nɔrɔ bɛɛ ɲɛna ni ka cachet k'a la sɛbɛnnikɛla ko o b'a jira k'a fɔ a ma kɛ maa kɔ maa ma kun bi kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen y'a ye wa jaabi n'a sɛbɛnna lettre foroko kɔnɔ ka na n'o ye procès verbal o de ye kumakanw ye Buwa Jabate k'a dɔn u b'o lettre foroko fana dayɛlɛ jaabi minnu nana i k'a dɔn téléphone siraw fɛ u b'a lajɛ n'a sɔrɔla a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye majɛ t'a la n'o kɛra tuma min o de ye jaabi lakika ye nkalon tɛ min na namara tɛ min na o y'o ye u b'o fana mɔsɔn k'o da kɛrɛda fɛ Buwa Jabate n'o kɛra o bɛ sɔrɔ ka jate bɔ jate bɔli min kɛra o b'a jira k'a fɔ bureau de vote bɛn kɛra min kan k'a fɔ a bi jamana fa bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn bureau de vote a ka ca 24,000 Buwa Jabate i k'a dɔn o bureau de vote de ɲɛnamayara a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan 24,000 ani 400 ani 16 Buwa Jabate k'a dɔn bolo dunun na k'o bɛɛ lajɛlen jaabi sɔrɔ ka ban k'a sɛnsɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ko n'i y'o jaabi fɔlɔw ta k'a lajɛ 100 o 30 ani 8 maa bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn o ɲɛnabɔra ka ban o de ye 38% ye Maître Musafa Cisse a labanna a y'a jira k'a fɔ nin jaabi min filɛ nin ye nin jaabi kun fɔlɔ de ye fɔlɔ Buwa Jabate sabula jaabi wɛrɛw bɛ yen dama don la kɔn kɛra ka vote minnu kɛ i n'a fɔ sɔrɔdasiw ka votew o minnu kɛra Buwa Jabate dama don la o jatew fana ma bɔ a ko n'o jate bɔra i b'a ye k'a fɔ a kɛra cogo cogo dɔ bɛ taa fara i k'a dɔn vote kɛbaa kan jama caya o ɲɛna dɔn walima jama ma caya o fana ɲɛna dɔn nka siga kɔni tɛ min na Buwa Jabate bɛɛ lajɛlen sigilen don ka jaabi jɔnjɔn yɛrɛ kɔnɔ o dɔw kɔni ka fɔla sariya bɛnna min kan i k'a dɔn vote mana kɛ tile 5 i k'a dɔn o kɔfɛ jaabiw kan ka bɔ ka bin o dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ juma min ye jaabi bɛɛ lajɛlen o na ɲɛfɔ jamanadenw ye nin kun ye sɛbɛn ye a Gibu Sogo Dogo ka fasiri don min bɔra le républicain kɔnɔ Urudugu Jekwa ni Foroba Ɲada. Karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don Nouvelle Horizon ɲɛtankura sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Mahamani Touré Mahamani ko a ko min ye CEDEAO ye n'o ye farafinna tilebiyanfan ka tɔnba ye karamɔgɔ Dabatungura u kɛn bɛ ka lajɛ dɔ nun don min bɛna boloda kalo kura tile 9 sɛbɛnnikɛla ko lajɛ in a bɛna tali kɛ jamana 3 kunkanko kan Mali an b'a cɛmancɛ la Laginɛ ka fara Burkina Faso kan sabu ni jamana 3 bɛɛ lajɛlen CEDEAO tɔndenw ye karamɔgɔ Dabatungura wa ni jamana 3 kelen kelen surasi fanga o de b'a jamana kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lajɛ mun bɛna kɛ kalo kura tile 9 a bɛna kɛ jamana mun na o de ye Guinée Bissau n'o ye Umaru Sisoko Mbalo ale ka jamana a ko lajɛ kɛnɛ bɛ taa sigi fɛn minnu kan o de ye transition bɛ ni jamana 3 min kɔnɔ ni ka baara taabolo lajɛ surasiw ye layidu kan minnu di ni k'o lajɛ karamɔgɔ Dabatungura Nations Unies ka fara CEDEAO kan o kuma olu ka dɛmɛ n'u ka hakilina ye fɛn minnu ye ni ka sɔrɔ k'o ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko baara kun fɔlɔ minnu kɛra waati tɛmɛn'o la u bɛna taa ne ka segin k'o baaraw de kan ni ka lajɛ sabu ni jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka kantigɛ da yira ni ka tila ka layidu ta k'a yira k'a fɔ kalafili bɛ kɛ ka bɛn n'a waati ko fɔlɔw ye waati mun dira a na se ka kɛ ka bɛn n'o ye wa walima a tɛna se ka kɛ ka bɛn n'o ye wa o ɲininkali to min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Alassane Dramane Ouattara ale ka kuma jɔyɔrɔba bɛ CEDEAO ka lajɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ Dabatungura kunun bɛɛ ale kumana nin ko in kan a ko munumunu salo t'a la koyi u bɛ taa de ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o de kaɲi a ko jamana 3 mun bɛ yen ni transition b'a jamana 3 kɔnɔ ko kɔnɔwari yɛrɛ pereselen don min ye kalafili bɛ se ka kɛ cogo min na sabu k'a jamana 3 kelen kelen ko ni kɔnɔwari bɛ dancɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye cɛmancɛ fanga waati de b'a la a ko waati mun fɔra o kuma CEDEAO ɲɛmɔgɔ ka hakilina la karamɔgɔ Dabatungura f'a ka ban ka bɛn n'o waati ye a ko min kɔni n'a ma ban ka bɛn n'o waati ye a ko wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ bɛna kɛ wa min ye ɲangili wɛrɛ ye karamɔgɔ Dabatungura ko e ko an kisir'o fana mɔ de a ko baara mun bɛna sigi kalo kura tile 9 fɛn kura mun kan ka boloda karamɔgɔ Dabatungura k'a bɛɛ lajɛlen jala bɛna tigɛ o la nka k'an k'an sigi fɛn dɔ kan min ye Goodluck Jonathan ye n'o ye Nigeria jamana masakɛ kɔrɔ ye k'o bɛ sɔn ka ye an ka jamana kɔnɔ tuguni ni kana baaraw dɔdɔli ma a kana kunnafoni filɛ hali an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi boli don Buwa Jabate namu i bolongoni bi cɛ min da i tɛ se ka coup de tête d'o ma o ye tiɲɛ Buwa Jabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Libération namu Cɛmankura nin y'a boli ko siɲɛ 3,000 min ye 64 ye sɛbɛnni kɛba Buwa Jabate a tɔgɔ de ko Mohamed Ag Aliyu Aliyu ko a ko ŋunanvagiya Buwa Jabate i k'a dɔn bɛnzɛngoniya Buwa Jabate a ti ɲɛ Mali la bilen
cɛ wo cɛ ni ma ta Mali ka dabada ma wajibata an bi jɛ ko ni ka Ala ta a ko Ala ta in de fusara Mali ma kosɛbɛ sabula jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira a bi waati bɔ sɔrɔsiw ka fanga nani wajibati sɔmingɛra maaw ma na k'a f'i ye ŋunanvagi ye walima i n'an bɛ jamana in juruli kama wajibata an y'a fari ma an ka jamana to an ye min ye kunnafoni di siraw ye o b'o la lasigidensow b'o la wajibati ka taa se sɔrɔsikuluw ma juma tɛmɛnen wajibati i k'a dɔn nin bɛna diɲɛma da kan diɲɛsigi naani jamana sebaw wajibati fɛn bɛ minnu bolo u bɛɛ lajɛlen kamana ganna jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma MINUSMA ye jɛrɛjɛkulu ye min bɛ diɲɛsigi naani jamana tɔma de kofɔ n'o ye ONU ye k'a sɔrɔsikuluw fara ɲɔgɔn kan wajibati ka na Mali kɔnɔ dɛmɛ ani awɔ dɔdɔlimani u nakun y'o de ye o de bɛ sɛbɛnfuraw la nka kɔlɔsira Mali kɔnɔ i k'a dɔn MINUSMA ka nani a nana kɛ juguya ye a nana kɛ bɛnzɛngoniya ye a nana kɛ ŋunanvagiya ye wajibati i k'a dɔn u nana jamanadenw farafarali kama Mali faamaw farala ɲɔgɔn kan sa k'a hakilina jagabɔ kɛ min ye ONU ye i k'a dɔn lamɛrikɛn jamana faaba la wajibati i k'a dɔn ka kunnafoni bɔ k'a bin bɛɛ lajɛlen kamana ganna MINUSMA an nakun kun ye anw de fɛ yen anw de y'a wele i k'a dɔn waati jan dɛmɛnen k'a kana an dɛmɛ an kungo la nka an zɔmina k'a dɔn k'a fɔ aw ti maa jɛlen ye sabula n'i ye luwanze ye sagamara la kana ɲininkali kɛ dutigiya kɔbaa kɔnɔ u nana kɛ sababu jugu ye siya caman bɛ yen ani kabila caman bɛ yen ka na juguya don olu ni ɲɔgɔn cɛ k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ o tuma an nakun ɲɛ dɛ a y'a ka kosow ta ni ka jamana in bila an t'a fɛ k'a ye bilen jamana kɔnɔ a kunnafoni in kɔni fɔ wajibati i k'a dɔn maa caman dugulen bɛ MINUSMA kɔfɛ o dugulen tɛ min ye janfa ye o bɛ MINUSMA kɔnɔ wajibati kunnafoni in kɔni fɔ i k'a dɔn maa caman y'a hakili jagabɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ wajibati i b'a ye k'a fɔ Faransicaw ka kunnafoni di sira min bɛ yen Agence France Presse wajibati i k'a dɔn a yɔrɔ bɛɛ olu ka kunnafoni di min kɔni y'olu ka hakilina ye MINUSMA toli Mali kɔnɔ olu kɔni ka hakilina de b'o ka yɛrɛ de kosɛbɛ sabula o nana dɔn sabula a yera k'a fɔ wajibati i k'a dɔn ko caman de bɛ yen hakilina caman bɛ yen i k'a dɔn n'i tɛ se i bɛ taa don maa wɛrɛ la ni k'o ko jidi Ablaye Diop Mali ministre des Affaires étrangères a ye kunnafoni fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ bugɔ wajibati i k'a dɔn siga tɛ min na a donna k'a fɔ Mali faamaw n'u ye fɛn o fɛn tigɛ u da la segin kɔ kuma tɛ yen wajibati n'i ye ko caman da k'u da ɲɔgɔn da fɛ wajibati kunnafoni in kɔni fɔ ka n'a bila bi la sɛbɛnnikɛlaw ko a b'i n'a fɔ ko in kɔni ɲɛna yɛrɛ de fo k'a fɔ k'a to ten foyi tɛ yen dabali foyi tɛ yen ni Nations Unies ko k'u b'o o ta ayiwa i k'a dɔn gɛlɛyala ka Mali sɛgɛrɛ wajibati i k'a dɔn jɛkuluba min bɛ yen n'o bɛ Nations Unies yɛrɛ ko fɔ a k'i b'a ye k'a fɔ Russie jamana bɛ Mali fɛ olu bɛ kangara da kabini o kɔni kɛra sa sɔmin kɛra k'a fɔ u ka taali kɔnɔ a tɔ sɔrɔ pange kelen ani ɲɛwawa cakɛda min bɛ Biden o to a la n'o ye Ameriki masakɛ ye seba b'olu ye olu de bɛ se fɛn na wajibati k'a sababu kɛ hali Nations Unies MINUSMA nafoloba min bɛ don u ka minɛnkow n'u ka balokow la an'u ka taabolow la Ameriki jamana ka waribɔta de ka ca bɛɛ ta ye Biden ale ka ciden ye kunnafoni di a dugusɛjɛ yɛrɛ bɛɛ k'a fɔ min kɔni ye nin ko in ye o tuma MINUSMA mɔgɔw k'u labɛn joona taali kama sabula Amerikaw yɛrɛ kun degunnen bɛ a waribɔ la o k'i bɔ yen Biden fɔra cɛ min ko n'o ye Donald Trump ye o kun y'a ɲini waati jan k'a fɔ u bɛ nafolo kasabe min bɔ ka don MINUSMA ka ciw la Mali kɔnɔ ale kun y'a ɲini yɛrɛ k'a fɔ dɔ bɛ bɔ a la walima a bɛna tigɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ n'a fɔ nin ko in kɔni a bɛnna Amerikaw ma kosɛbɛ wajibati u ye min ɲini o de ye MINUSMA i k'a dɔn yan'u ka taali cɛ u ka t'u damana maa kana taa ayiwa i k'a dɔn kalakariw la wajibati i k'a dɔn u ka labɛn kɛ ka bɔ dɔɔni o de ɲɔgɔn tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin wulikajɔ ninnu dafana k'a da ɲɔgɔn kan MINUSMA wajibati janfandu don u na furadama u ma dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ i k'a dɔn u ma don an ni kɛlɛ cɛ u m'an dɛmɛ kɛlɛ la wajibati ayiwa i k'a dɔn hakilinaw kɔni nana dɔn kabini Rusiw ka bolofara in kɔni nana don Mali la wajibati u kɛra n'a fɔ fatɔw i ŋanamu u da bɛ ko bɛɛ la wajibati janfanjugu min kɛra mura MINUSMA ka wuli k'a fɔ k'a bɛ Mali jalaki wajibati nin ko in kɔni kɛra damatɛmɛ de ye kabini o kɔni kɛra sa Mali faamaw y'a dɔn k'a fɔ an ni juguw de bɛ baara la
o kuma Bwajabato ye ko ko kɛ hali kurwari sɔrɔsi 49 min minɛnen kun b'an bolo u ye wulikajɔ ni janfa min ko ani u ye kuma min fɔ i k'a dɔn sa i kɛra nin bɛɛ lajɛlen ka Ablaye Diop fɛ o kuma an bɛ don na ko bi Bwajabate i k'a dɔn a ye taa ka bɔ an ka so an yɛrɛ n'an jija an yɛrɛ ye Bwajabate ko in dabɔlen don kama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔli la Maliko Naam sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Macham karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a ko min ye Jaminatu Sangare karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n'o ye an ka kɛnɛya o ministre ye sɛbɛnnikɛla ko a ye hakili jagabɔ kɛ Jaminatu a y'a jira k'a fɔ faso ka nafolo karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ min kɔni ye hakilinajugu tigilamɔgɔ dɔw ye janfajugu kɔnɔna la u bɛ ka burujani ka parata janko min ye jamana yɛrɛ ɲinama sɛbɛnnikɛla ko a ko Jaminatu Sangare a ye hakilina dɔ ta hakilina bɛ tali kɛ min kan o de maa minnu bɛ u ye baaraw kɛ ka taa sɛgɛn nafiɲɛbɔ la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ o tuma u sigilen bɛ k'u ka tɔrɔmɔɲɔw makɔnɔ n'an k'o ma ko pension sɛbɛnnikɛla ko o pension maa minnu bɛ n'olu b'o ta an ka jamana in kɔnɔ maa 60 ani maa 3 u ka ca taa bila 636 la sɛbɛnnikɛla ko tilatilalen bɛ Mali dugukolo fantan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cɛ b'o la muso b'o la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ minnu bɛ n'u n'a tali ka kan a ko baasi foyi t'a la u ka tɔrɔmɔɲɔw ka ta ka d'u ma ka dɔw bɛ olu na man kan dɔw fatura ka ban karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ hali bi janfanjugu dibidibi la o tuma olu ka pension o bɛ ka taa maa dɔw fɛ k'o dun k'a sɔrɔ u t'a yamaruya bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko Jaminatu a y'i sigi k'i miiri a ko faso bɛ nafolo min ta k'a di pension na karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ miliyari kasabi caman don a baara taa fɛn dɔ jate ka minɛ danaya tɛ sɛgɛsɛgɛli bali a ko maa minnu bɛ ni jamana ye danaya ta ka d'u kan karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ ko k'u sɛgɛsɛgɛ ni k'u sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ u bɛ ka nafolo in ta k'a di maa minnu ma tiɲɛ don wa walima nkalon don wa karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca a bɛ ta k'a di maa minnu ma k'u wele ka na kɛnɛkisɛjɛ kan ni k'u lajɛ e de ye karisa ye wa o tuma bɛ nafolo min a bɛ ta k'a den mɔ jamana fɛ nafolo in nin don wa karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ Jaminatu a y'o nun don sɛbɛnnikɛla ko maa dɔw kɔni kɔnɔ ganna sabu n'i y'a lajɛ maa fatulen dɔw bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ dibidibi janfanjugu dɔw de bɛ u bɛ pension ko milieu kɔnɔna la u b'a dɔn k'a dɔnna kari wari kan ka ta k'a dun k'u da maraka cogo min na u b'o bɛɛ lajɛlen dɔn i y'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Jaminatu a ko maakɔrɔbaw ale ka bonya b'u yɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a tɛn'u lawuli ka taa aran jɔ koyi u ka sigida MSI tuma bɛɛ ka to kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n'i y'a lajɛ caisse malienne de sécurité sociale o bɛ commune bɛɛ la a ko maa o maa i bɛ commune min na i ka t'i ka SMSI o siège la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ u b'i ka larawuli kɛ o tuma n'i taara yen i ka bugunatigɛ sɛbɛn o tuma carte mun b'i bolo karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ i bɛ t'o yir'u la u b'a lajɛ k'a dɔdɔli ma k'a lajɛ tigitigi n'a sɔrɔ e ye pensionnaire ye o tuma min bɛ d'i ma jamana fɛ n'o ye fana ye tiɲɛ ye o tuma n'i y'o bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ k'o dɔnɔ tigɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ i bɛ tigɛ nɔbila kɛ o b'a yira k'a fɔ ko e bɛ diɲɛ na o tuma min bɛ d'i ma bil haki don nka n'a yirala k'a fɔ maa kɔni ma ye kɛnɛ kan o b'a yira k'a fɔ janfajugu bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ ni ɲɔgɔnna sɛgɛsɛgɛliw de bɛ na ni jɛlenya ye a ko faso ka nafolo mun bɛ dun o kuma fufalaki la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ nin ko in bɛ taa kuncɛ yɔrɔ la sabu sɛbɛnnikɛla n'o ye Macham Kone ye a ko kalo kelen bɔɲɔnko don o kuma baara yɛrɛ kɔni nun donna ka ban karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n'o ye kalo tile 19 ye a bɛ taa kuncɛ kalo kura tile 18 a ko nin kalo kelen kɔnɔ o kuma min ye jɛlenya kɔnɔna la pensionnaire fɛn fɛn bɛ yen ne de ka kɛnɛ o kuma k'a ɲininen min fɛ i ka t'i ka sigida la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n'o ye caisse malienne de sécurité sociale ye o kuma i ka t'i ka bugunatigɛw ka se ka dɔn kalo kelen tɛmɛna maa min kan a ko sigana b'o ka ko la dɛ o de ka ɲi o de y'a ɲuman ye ɲɛngwɛn wala i jɔlen filɛ a bɛ di tigɛ ma min fɔra weleli kɛra min de ye o de kun de ye o bɛ bɔ a la o pewu o kuma fali bɛna sange kɔrɔ o de ka ɲi kunnafoni filɛ hali an ye min bɔ Mali ko kɔnɔ a ka bi boli don Ahmed Jɛka pub k'a ka préférence lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ n bala cogo bɛ di Bwajabate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le devoir o don Bwajabate donso min mana kɛ ɲɛ kelen ye Bwajabate k'a dɔn ɲɛ kɛrɛmɛriw o bɔra i ma hali min ɲɛ Ahmed Togo nin y'a ka fasiri ye Bwajabate an bɛ don ni minɛ ko bi Mali k'an ka jɔrɔ jamana in k'an ka jɔrɔ Bwajabate kokura dɔ n'an bɛ kalanso an ka jamana kɔnɔ nin tɛ laada ye Bwajabate nin ye ko cɛjuguba de ye nin ko ninnu yɛrɛ jamana min na anw mana don ko la i b'a fɔ dɔ bɔtɔ Bwajabate
an ka denmisɛnya an ka denmisɛnninw i k'a dɔn Buwa Jabate mun bɔnɛ binu du ka n'an dun ma wuli ka jɔ kɛ joona ka nin denmisɛn ninnu ma gɛn Buwa Jabate an ka du kɔnɔnaw a n'an ka sigidaw Buwa Jabate n'an ma fɛɛrɛ kɛ k'an jan don an ka wolow la Buwa Jabate jamana in laban o laban an na kɛ ayiwa Buwa Jabate k'a dɔn da si dɔ ye kabako a ko jamana in kɔnɔ i k'a dɔn ko damadɔ bɛ yen kɔni kelen bɛ ka sanga sɔrɔ Buwa Jabate k'a dɔn kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen n'o ye réseaux sociaux ye Buwa Jabate i k'a dɔn baara ka na ni hakilina dɔw ye Ala m'an gisira sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛ Mali fa bɛn ka Bamakɔ ta fanga de ka bon o k'i bɔ yen dɔrɔgu Buwa Jabate ka taa se npogotigininjunuw ma olu ka yɛrɛ feere Buwa Jabate nin da bɛ kɛnɛkolojala ka bin gaki sɛbɛnnikɛla ko a ko sigida dɔw bɛ yen Golfu commune 4 na walima Sotiba commune 1 Buwa Jabate i k'a dɔn a ma se bilen i ka yaala k'a fɔ npogotiginin i bɛ t'o ɲini walima i ni muso bi kuma walima a bi da lamɛnbagaw ka kɛ to sɛbɛnnikɛla ko muso sugu bɛɛ denmisɛnnin ncinin ayiwa funankɛninw ka taa fara kɔrɔbalenw kan a sugu min ka di ye Buwa Jabate k'a dɔn u ka réseaux sociaux dɔw bɛ yen Buwa Jabate k'a dɔn a saradalen don sanfɛ ɛlɛ ni yaala t'a la ani ɲiniyɔrɔ jan dɛ a dɔw yɛrɛ kelen bɛ ka appartements ta u dan bɛ yen n'a ye ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn lajɛ ni bɛn kɛra la Buwa Jabate salatu fatiha o ye ayiwa baara tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen dabɔkun ye wari de ye a ko nka denmisɛn ncinin minnu don n'o tɛ nin ko ninnu ye kokɔrɔdenw i k'a dɔn muso ka yɛrɛ feere o ye kokɔrɔ ye o ye diɲɛ laadakɔrɔ ye nka denmisɛnnin ncinin donnen na ani maa ka caya la min ye cɛmisɛnninw ye min ye npogotigininw ye a den fitininw san 14 san 18 Buwa Jabate a k'o de ye kokura ye a ko nka nin ko min filɛ nin ye a baraka warankata don o don bɛɛ sigilen don k'i bolo da i sen kan Buwa Jabate i k'a dɔn a bɛna ni tiɲɛni juguba de ye wa a yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen Buwa Jabate i b'a sɔrɔ npogotiginin fitininw bɛ yɛrɛ feere la sɛbɛnnikɛla ko cɛmisɛnninw olu ta ye a bɔ dɔrɔgu jugu feereli ye sɛbɛnnikɛla ko n'i donna a kelen na ka bɔ o ye donnen bɔrɔkɔtɔ maaw tiɲɛna hadamaden yɛlɛmana maanifin halakira Buwa Jabate mun bɔnɛ de bɔra diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka na to an ka denmisɛnw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ réseaux sociaux min bi fɔ Buwa Jabate k'a don fana walankatara fo k'a cɛjuguya sabula a dabɔkun ye magoɲɛ min ye a dabɔkun ye a bɔ ko dilan minnu ye Buwa Jabate k'a dɔn a nana kɛ balawu de ye sabula i bi kuma dɔn maa kan Buwa Jabate hadamaden kamana bi gɔ k'a fɔ yalima maliden yɛrɛ bɛ se ka nin kuma bɔ a da cogo di k'i sigi walima k'i da ka so a ko nin damanda Bamakɔ ko nin kɛra yɔrɔ ye sa hadamaden ni k'a ka sira Buwa Jabate n'a ma jateminɛ kɛ ka wuli ka jɔ bolo da Buwa Jabate k'a dɔn kabila o kabila maaba o maaba bɛ Bamakɔ Buwa Jabate bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka jɔ de kɛ k'i da don diinɛmɔw ɲamakalaw Buwa Jabate k'a dɔn Bamakɔtigiw Bamakɔ yɛrɛwolow Buwa Jabate ka taa se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma sabula nin ko in turu bɛ bɛɛ lajɛlen de dala Ala m'an kisi sɛbɛnnikɛla ko réseaux sociaux kunnafoni kalenkale Ala tiɲɛni kɛra tiɲɛni kɛra dɛ Buwa Jabate kunnafoni kalenkale an ka Seku ka den min sara Isa Kone ka taa cɛni bɔnnanin na n'i ye o kumaw mɛn réseaux sociaux kan bi dɔw ko o muso de kɛra sababu ye ko kɛra janfa ye ko k'o fa furu san 11 Isa denmisɛnnin a muso denmisɛnnin taara muso in furu du min kɔnɔ nafolotigi du don denni t'a ka ayiwa dusukasi la den 4 san 11 furu don kelen da kelen denni ma deli ka su tɛ o b'o fara cogo di don kelen da kelen maa ma deli ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ don kelen da kelen Isa ma deli ka n'a fɔ muso in nin kɛnɛ Isa sosi a tile yɔrɔ denni sɔmɔw ka so a n'olu de ka di a n'olu de bɛ baara kɛ maa bɛ se ka taa nin fɔ ne ko nin dabɔkun ye mun de ye yalima minnu bɛ nin ko ju fɛ jateminɛ de kan kɛ yalima olu de ka hakilila tɛ enquêteurs k'olu papa k'u yɛlɛma wa hakilila yɛlɛma don dɛ o don dɛ n'i ye denni tɛ k'a fɔ maa ma n k'a la kun de birilen don Ala n'a bi sa a taa ni cɛ ka saya ye a taa n'a ka dusukasi nin kuma k'olu kalan da fana ka to dɔw yɛrɛ ko k'a minɛlen don k'a bɛ kaso la den 4 Mali bɛɛ funankɛnin u bɛɛ denmisɛnnin Mali Ala an ka sabali réseau man ko dɔ bɛ ni sabali réseau kan ma se ka nin fɔ cogo di denni ni dusukasi ka taa cɛ munɛ nin fa o kɛra a yɛrɛ sen kan fo diɲɛ wuli a tɛ ɲinɛ kɔ Ala ka sɔn ya rabbi ko min bɛ nin kɔfɛ Ala k'a gundo da ya rabbi Ala k'a gundo da ya rabbi nin kun ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ le devoir kɔnɔ
akabi bol la découverte naam sɛbɛnnikɛla o ye ate naam karamɔgɔ Dabatungara a ko min ye an ka jamana ye moto taxi ka taa bila min ye katakatani ye karamɔgɔ Dabatungara ko kɔni kɛmɛ ka na ni fiɲɛbɔ da caman ye maa caman yɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana in jateminɛ min kɔni ye kalankɛla caman bɛ yen u tilala k'u sigi k'u bolo fila dɔw senkɔ ma baara sɔrɔ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ nin moto taxi donnen Mali kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara du caman bɛ olu kɔni ye nisɔndiya sɔrɔ a ko baaraw ɲinina ka dɛsɛ moto nalen maaw kɔni taara moto ta karamɔgɔ Dabatungara ni ka kɛ moto bolila ye sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ n'a kɔlɔlɔ a n'a nafa dɔn ko n'i ye baara yɛrɛ kɛcogo lajɛ moto taxi ko in karamɔgɔ Dabatungara a bɛ maaw senna teliya a bɛ sɔrɔ fana na don jamana kɔnɔna la min kɔni ye denmisɛnninw ka sigili so kɔnɔ a b'o fana dabila a ko maakɔrɔba caman yɛrɛ kun jigila tigɛra baara sɔrɔbaliya la karamɔgɔ Dabatungara u bɛɛ kɛmɛ moto chauffeur ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kɔlɔlɔ min b'a la o de ye sira sariya dɔnbaliya o de ye bolikojugu ye o de ye hakilina jugu tabaw ye sɛbɛnnikɛla ko maa caman fana taara lahara ka sababu kɛ moto taxi ko in ye min ye maa caman ye u ye jankoro sɔrɔ ka sababu kɛ moto taxi ye a ko olu tɛ se ka ɲinɛ o kɔ abada a ko min kɔni n'i ye ko jateminɛ karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ de kan ka wuli ka jɔ kɛ ni ka ko kɔni ka tɛntɛn ni ka sɛgɛsɛgɛ k'a kɛ ko sanuma ye a ko ni jamana kɔni ma kɔfilɛ kɛ nin ko in na karamɔgɔ Dabatungara b'a ye k'a fɔ baara kɛcogo tɛ se ka ɲɛ abada a ko min ye ministère des transports ye karamɔgɔ Dabatungara olu de ka wuli ka jɔ kan ka bonya nin ko in na a ko Anazari o fana ka wuli ka jɔ kan ka bonya ka taa bila Bamakɔ mairie kan min ye kunnafoni k'a ta k'a di motobolilaw ma u ka bolicogo ɲuman u ka kilan ladon kan ka kɛ sabati cogo min na o ye tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jamana in ye karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ siraw man ɲi o ye tiɲɛ ye nka damatɛmɛ bolikɛla o b'a yɛrɛ ta yɔrɔ dɔn a ko foyi tɛ jamana in kɔnɔ min ye kasara jugu la o de ye damatɛmɛ boli ni sira sariya sɔsɔliw ye a ko moto taxi ko karamɔgɔ Dabatungara ko jamana de kan ka wuli ka jɔ sabu an y'a ye jamana minnu na olu ta dilannen don ka bila sariya kɔnɔna la nka anw ta kan bɛ sugu bɛɛ ye min ma min ja o b'o kɛ a ko o m'a kɛ jamana kɔnɔ o jamana ka ɲɛta kɔnɔ o bɛ gɛlɛya kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la découverte kɔnɔ ate ale ka sɛbɛnni don Bɔjibɔ tɛ i tɔn ka tezara premier min o bi bɛn an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye hali Ahmed Jakite Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Dabatungara cɛw tɛ kelen ye maaw man kan ayi n'i ye maaw feere sɔngɔ kelen na mun bɛ dɔ fa Bɔjibɔ tɛ wari bɛ n fɛ n bɛ se ka ɲumanya k'a la wari bɛ n fɛ n bɛ se ka maaw sɔn wari bɛ n fɛ Bɔjibɔ tɛ n bɛ se ka maaw nisɔndiya wari bɛ n fɛ n garilen don a cɛ man diya o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ dɛ cɛ min b'a la n'a bi sɔn e nisɔn bɛ diya ale yɛrɛ nisɔn bɛ diya n'a y'i sɔn bi dugu mana diya a bi sɔn tuguni o dugusɛjɛ n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ fɛn d'i ma tuguni n wolola la ni mɔnna na ne kɛra ye Bɔjibɔ tɛ ani n y'a karaba tile kelen dɛ nin ye Tijani fasa ye Tijani Hame Gabon Libreville Hamiden a ɲɔgɔnna man diya o ye tiɲɛ ye waritigi ka ca nka Hamiden ɲɔgɔnna man diya cɛ ni ɲɔgɔnna man diya n y'a dɔn de kojugu n taara dɔgɔkun kelen k'a fɛ yen Gabon Libreville n ye su 7 ye Ala ye su o su da n'an ye baro kɛ n'a taara n bila n ko tɛ la a bɛ miliyɔn 1 diyan n y'a da la n ko l'homme de 7 nuits 7 millions Nyang Balo kwa ni tile Barantu Bɔjibɔ tɛ ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Sori Ibrahima Kulubali Sori Lezina Amadu Asaliya nin y'a ka sɛbɛn ye Sori ko di Bɔjibɔ tɛ mun bɔ ne bi nin bɛ an ka basikɛti ɲɛmaw kan fo FIBA ale ka wuli ka jɔ kɛ kunungo Bɔjibɔ tɛ k'a dɔn ka ɲangini ta k'u sɛgɛrɛ sabula sɔmin kelen don min ye an ka basikɛteziw ye i k'a dɔn musomaninw a n'a kɛ kalanso donna u ni dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Bɔjibɔ tɛ dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ la entraîneur Amadou Bamba Bɔjibɔ tɛ yanni diɲɛ wuli cɛ i k'a dɔn basikɛti a tɛ y'a kɛnɛ kan a dati don a kuma na min kɔni bɛ FIBA to a la ale bɔra la fo ka taa diɲɛ wuli maa fila bɛ yen Bɔjibɔ tɛ i k'a dɔn san 2 san 8 olu fana dati don a la nin bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka ɲɛsin Mali basikɛtikɛlaw ka ɲɛmaa de kan nin mankan in ani nin gɛlɛya in donna juin kalo san 2021 Bɔjibɔ tɛ k'a dɔn a mankan barika bonna kosɛbɛ fɛn o fɛn ni cɛ fɛn o fɛn n'o bi cɛya musoya de kan Bɔjibɔ tɛ jango ayiwa basikɛti kɛnɛ kan Bɔjibɔ tɛ nin ye ko ye min di bɛn abada communiqué in yɛrɛ fɔra kunungo ni k'a sɛbɛkɔrɔ jɛya
Fédération internationale de basketball yaro hamede ale de ya nyama bay wajabate ka don ni jalaki ani ni berebay u ya ta ka maduru segere abe mali denye sebene kala ko ay wa juin kalo 2021 ni ya meto kana harcèlement sexuel wajabate na mada etitanye wajabate ninguna foni ani ninguma nunu nde soro la fédération malienne de basketball la mi na taraka nyashe anyama chama ma sabula basket na fora anujuruba tuwabuni arabu katafara americain ka abele yele nyama bi malide dobulu wajabate okuma mi nya ko akajeya anye kase ka don wajabate amanyang afana ikesiro bara de la koto kuna funi ngoni sege lu kera wajabate kata jeto mine o jalaki minu nana binza wajabate ka don okuna funu de nana jenze kunungo ma tambonyango jamana fédération malienne de basketball wajabate ma tambonyango aywa kololo yelela ni bele jelela fédération malienne de basketball wajabate ni ya takalaje ukomi ma suspension provisoire et dakabwa la wati yana nyeka don fiba yo jakuya wajabate kado Amadou Bamba ale kunya entraîneur équipe nationale ikado U18 musomanu malila wajabate kado ale ka suspension c'est-à-dire que a date do basket kuma na blé fiba ko ntoko bi fon vola yani nyawuli cha ale ni mbora la wajabate kado ay wa basket ko kuma na fiba toko bi fon vola tola o fana o ta bay wajabate ikado 80,000 CHF ndo donde foni mo nyana mako CHF o mu varani CHF 80 francs CFA ayi o test francs CFA de CFA ngi mango C 80,000 CHF ndado war sugumi wajabate okibwala minye fédération malienne de basketball à présent goro aruna maiga wajabate kado ma ale fana to anyangina sans jegi wajabate ikado basket ko kuma kana bwada hal basket ke terrain hal ka laje telela anu manga wajabate kado fiba alaba na kanyangini biaka ko 20,000 CHF wajabate kado Seydou Maiga ale kunye secrétaire général koroy fédération malienne de basketball wajabate kado ale kanyangini sanworo minye basketi fango fa daka na douala wajabate kado 10,000 CHF obinaka minye premier vice-président fédération malienne de basketball Amadou Traoré wajabate sanani o nyangini bina ale ka daka na douala kana ya kana ka 5,000 CHF obina ale ka minye Fatmata Diallo bikadon ale fana kunya entraîneur adjoint koroy Mali équipe nationale la wajabate ale tay sanvlay ikado daka na douala wajabate am niveau bo folevle fiba ka dabi ko fon vola basket la ukoni o jalaki dedo akoni ya taka la wajabate wulika jonna na buluda aywa minye haklina wore fiba fana ya jira nu ba fe ka sayi kana fiba ka ni nyangini nunu ngofe kala ni aywa wulika jodo be fuko fana ke wajabate o debe ke sababu ye aywa jalaki min bine duka ni zanda mado ngono nu ba na mami wajabate fo kala ni fe do be ko fana ke ni e shara golan ko sebene kala ko ako Mali min ye fibai akine meka inyeshi Mali ma bi wati jambo bolonda koni wajabate kata se ikado basket ma min ye asekesegeli na nyedonye wajabate ati dabla ble ningoni ye Mali ka jelaki mi bara min damne na bi wati jambo ningunye sebanyi ori burama ka sebendo anye mimbo independant kono akabi bolla lilite sebenigela mami ya sebe ya soro ka bo indicateur de renouveau kono kana mo da batugora minye Mali sira lampanderu ye ku bela jelen koni utega mena bi sebenigela ko akoni jatimine o keme minye sira tama baw fe kana mo da batugora kengena na mamunu be bo shufe ninga sira matarafa akoni ye jatimine ke ni ya me ko duguba abi doni fen damando ye ako yele mbola kana mo da batugora ka tabla ni son dia warawla ako ambe bikle muna ni bora bi ka yala anga jamana faba konna la kuma fibe maloya ako dorate dibi kurun ko ramo da batura dibi dun efenyumante dibi mai ako min ko ni ye 3e point ye ramo da batura ko ni ye lampanderi yele munun be mene ni ye duru konte iba sura ko kele ne mena ni do sabani gala ko o ye kasara jugu belele baye ako sira do be no ye sira mun be bo min ko ni ye katamanya mugula sabani gala ko ka bo yiri majo ako ni yo like ateme bagelu ba dafe ramo da batura ko fene
sira kɔni kabili 21h la nɛgɛ kaɲa 21 ko sira kɔni maaw bɛ tɛmɛni dabila o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ min kɔni bamanciya wale o ɲɛsiranya don sabu n'i y'a jateminɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ ko dibi de bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko bamanciw ka tiɲɛni kasara jugu bɛɛ boloda yen kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye moto minɛ ka taa bila ka maaw lajɔ k'u ka telefɔni minnu la a bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ la i t'a ye abada ko yelema yɔrɔ don o tuma min ye dibima yɔrɔw don sɛbɛnnikɛla ko min ye dugu camancɛ yɛrɛ ye yelen kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛlen bɛ a ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko mugudun tɛ barafo sa lakana baara min bɛ sen na a bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tun bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ nka o n'a ta o ta dugubakɔnɔsigi tɛ ɲɛ fɛn minnu kɔ u kana ɲinɛ o kɔ dɛ ayiwa min ye yelen sirako b'o la ka taa bila capitale yɛrɛ bɛ se ka kɛ capitale moderne ye cogo min na karamɔgɔ daba tun ko bɛ an ka jamana in jɛ o tuma k'u k'a lajɛ joona joona éclairage public min tɛ mɛnɛ siraw kan o tuma karamɔgɔ daba tun n'u m'a lajɛ ka yɛlɛma d'u la o tuma min ye bamanciya wale sa ko dɔ de bɛ ka fara kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ liditi kɔnɔ k'a sɔrɔ studio tamani olu ka kunnafoni na Wajibate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu Wajibate i k'a dɔn ayiwa min ye tezara ye i k'a dɔn a kɛlen bɛ ka nin tɔnbɔla belebeleba in boloda ni ka ɲɛsin jamana den bɛɛ lajɛlen ka di furuko den 20 n'o kɛra k'a bi maa ma bolo Wajibate i k'a dɔn ayiwa bakɔ ni ba ɲɛ yɔrɔ dɔw fɔlen bɛ Wajibate i k'a dɔn i b'i jija ni ka taa a bila ye n'i y'a bila ye i k'a dɔn a bi falen n k'i ɲininka ayiwa sɛbɛnfura la saga den gɛmɛ bazɛn o den gɛmɛ min ye donbolo caman ye o den gɛmɛ i bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o tuma a yakili to a la Wajibate tezara a feere yɔrɔ ani yɔrɔ minnu kofɔlen bɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto o la Wajibate o k'i bɔ a la min ye an karamɔgɔ ye Sɛki Siriman Jara i k'a dɔn dankɔrɔba a kelen bɛ ka tabale gosi san o san ziyaraba min bi kɛ ɲinan dabilalen bɛ juin kalo tile 24 Dugabugu Wajibate an bɛɛ lajɛlen welelen bɛ i k'a dɔn san sarakati k'o kofɔ ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamana denw ye dankɔrɔba i k'a dɔn a sen dalen don cɛkɔrɔba sendanɔ na an b'a fɔ ni k'a waleɲuman